الحمد لله الكائل في محكم تنزيله وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين ambade tevesiri flala jebao malikono malikoka kaufo ka wole nyumando sanga ani wati akwaje mukamandika na fama ko dine baro ni jemu kan krenkreni telesiri fla sanfe ka wuli ka sel lalimuma sanga ni sanga kalalimu do bismillah telesiri fla era jabala kono anu ka baro ke Allah taala ka dine sanumaka bi anga mawulele ode ankaramugo Ustazul Fadil Suleiman Zumana Jara min sigiyɔrɔ bɛnnen do Bamako ma laselikɛla do ani ale de bɛna baro kɛ bi an karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Denbaya baasi foyi tɛ yen, kalandenw baasi t'u la, kɔri baasi tɛ yen nɔ, alhamdulillah bisimila an ka jɛmu ka man di kan inshallah alhamdulillahi rabbil alamin. An baden an karamɔgɔ Suleiman Zumana Jara ale ka foli kɔma seginne ana bina baro kɛ fɛn ba ka bi min ni ale ɲɛna adamaden bolo i ka adamadenya bɛɛ lajɛlen bi ɲa n'a ɲɛna diinɛ m'a bolo i ka diinɛ bi ɲa n'ale ma ɲa diinɛ ko kuma tɛ adamadenya ko kuma tɛ ni o de ye masala don bangebaa fila cɛman ani musoman. An karamɔgɔ an b'a mɛn Alahu taala ka kuranɛ kɔnɔ k'ale ye latigɛ kɛ ko bato kana kɛ foyi la fo n'a yɛrɛ ala kelen ko ka tila ka ɲumanya ta ka se masa fila ma. Masa fila a ka laɲini ye jumɛn de ye masa ye? alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa man salaka nahjahum ila yawmiddin. astahilu zikri qailan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Usaw Adam Nuhu Jawara an ka bisoma baro foli bi ya kɛnɛ kan. Alahu taala a y'a fɔ an ye kɔrɔna kɔnɔ kɔrɔna min n'o ye silamɛya sinsinbere ani adamadenya yɛrɛ sinsinbere. N'i bɛ katoliki dɔ ɲini adamadenya la diɲɛ kɔnɔ o belebeleba ye kuranɛ ye. Alahu taala ye adamadenw da k'u bila dugukolo kan ka jinɛw da k'u bila dugukolo kan ka taasira dɔ de yira an na an ka tɛmɛ o siman in fɛ n'o kɛra an b'ale ala sɔrɔ ka sɔrɔ gɛlɛya t'a la. O kadiri kɔnɔ Alahu taala y'a fɔ an ye kɔrɔna kɔnɔ wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Ko ale Alahu taala y'a wajibiya ale ye latigɛ boli a kan k'a fɔ an ka ale ala bato wa bil walidayni ihsanan. O waawu in y'a fɔ ko waawul atif o kɔrɔ ye fɛn min tugun bɛ kuma tɛmɛnen na k'an k'ale ala bato an ka ɲumanya kɛ an bangebaaw ye. N'i ye nin kumaden kelen fila lajɛ ka analyse kosɛbɛ i b'a ye ni ala bato n'i ma masa fila o dɔgɔya ala mago ma se ale batoli ma kosɛbɛ. Ala batoli n'i ye ala bato ka ala ka hakɛw dafa i ka sun ka dafa ka seli ka dafa ka sira ala ɲɛ ka limani ala la ka da lahara ka da mɛlɛkɛw la ka da kiraw la mɛ ka ba i masa la ala ko i ye fɛn fɛn kɛ k'ale masa si ma. Kuma nin b'o yira. Sabu mun na ala ye fɛn min fara a yɛrɛ ka kɔrɔna kɔnɔ o ye ala yɛrɛ ye adamaden bangebaa fila ani ala ka kira. A ko la ko atiullaha wa atiu rasula. A ye ala bato a ka kira bato a ka tugu kira la. O kuma a nana fɔ yɔrɔ la ko an ka ale ala bato ale ala tigitigi wa bil walidayni ihsanan k'an ka ɲumanya kɛ an bangebaa fila ye. Adam Nuhu Jawara n'i ye a lajɛ ɲumanya jumɛn bɛ kɛ bangebaa fila ye i b'a ye k'a fɔ ala sɔrɔ yɛrɛ tɛ se ka ɲɛ fiyewu fo i ka i masa sɔrɔ ka k'i ta ye. Masa bangebaa ni i kɛra bangebaa fila ma o wale ɲumandɔnbali ye o kɔrɔ i tɛ se ka ala yɛrɛ barika da i tɛ se ka ala wale ɲuman dɔn. O la ala kɛra ka hadisa dɔ bɛ yen a b'a fɔ
mɔgɔ min ma se ka ala dɔn ka ala ka ɲumanya dɔn o tɛ se c'est à dire ni o tɛ se ka mɔgɔ min ma se ka adamadenw ka ɲumanya dɔn a tigi tɛ se ka ala ka ɲumanya dɔn maa min ma se ka mɔgɔw ka waleɲuman dɔw ye tɛ se ka ala ka waleɲuman dɔn se ka foyi tɛ ala parce que adamaden ka dɔgɔ ala kɔrɔ e ma se ka fitinin yɛrɛ kɛ a ka hakɛ d'a ma belebeleba tɛ se voilà donc o la nin ye kumakan min ni an ka bi adamadenya yɛrɛ mago bɛ se a ma an ka maakɔrɔw an ka waati tɛmɛnlenw farafinna adamadenya tɛmɛnen kɔrɔ la i b'a ye masako de tun ye ala ko ye parce que masa de tun man'i bila fɛn o fɛn na e tun b'a ye ko ala de ko ten ko nin kan ka kɛ o de la anw ka société kɔnɔna na i b'a sɔrɔ dutigi tun ye kelen ye dutigi ka ciden tun ye kelen ye o socialisme min tun bɛ anw fɛ yen silamɛya y'o ta k'o fara kan ka n'a fɔ ko wa tasimu bi hablillahi jamiya wala tafarraqu mais n'i y'a ye anw ka bi adamadenya kɛra i yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ den minnu b'a la ka yaala bɔlɔn fɛ musomanin minnu b'a la ka yaala bɔlɔn fɛ cɛmanin minnu b'a la ka yaala bɔlɔn fɛ est-ce que masa b'u la wa ni masa b'u la kuma masaw ma kunu wa n'u kunnen don munna denw ma kɛ olu ɲɔgɔnna ye i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na adabu n'an k'o ma ko jogodon adamaden ye jogodonni ka i ka danbe yira a la k'i ka taabolo yira a la ka jɔyɔrɔ yira adamaden la parce que adamaden ye jɔyɔrɔ ye ala ko kɔnɔ la tarkabuna tabakan an tabakin kɔrɔ adamadenw bɛ yɛlɛ tindin dɔ kan ka ji ka b'o la ka yɛlɛ tindin wɛrɛ kan gɛlɛya b'o la nɔgɔya b'o la o sira minnu filɛ nin adamaden yɛrɛ sinsin o kɔrɔ depuis i masa b'i kɔnɔbara ta a bɛ gɛlɛya daminɛ ka na jigin k'i bange ka bila dugukolo kan a bɛ gɛlɛya daminɛ k'i lamɔni daminɛ a bɛ gɛlɛya kɛ nin bɛɛ lajɛlen na gɛlɛya dɔ ka jugu dɔ ye fo ka taa se e yɛrɛ bɛna kɛ maa ye den mansa ka laɲini ye den de ka se ka balo ka kɛ fɛn ye kosɛbɛ kosɛbɛ den o ala ko sa ko n'i kɔrɔbayara ka ko dɔn o wabili walidayni ihsana a ka ɲuman segin a ma dɔ sɛgɛ a ma la parce que i tɛ se k'a bɛɛ sɛgɛ den si tɛ yen min bɛ se ka masa ka hakɛ dafa a ye la karamɔgɔ n'i ye ko bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a bila du kɔnɔ ka hiji ka fɛn bɛɛ kɛ i tɛ se ka tila k'a ta k'a da i kɔrɔ ka tile n'a ye ka si n'a ye i kana sunɔgɔ fiyewu i tɛ se parce que e b'o kɛ tuma min na fanga b'e la se b'e ye bangebaa b'e ta ka min kɔlɔlɔ kun kɔnɔbara yɛrɛ tali fɔlɔ ka se a kalo 9 ma a bɛ dimi min kun a bɛ fɔɔnɔ min kɛ a bɛ dɛsɛ sunɔgɔ min na a bɛ pikiri min kɛ kuma dɔ la den b'i lamaga bangebaa kɔnɔ fɔ sugunɛ bɛ tila a la o ye ba ye nka fa fana jɔyɔrɔ b'o la kɛ jɔyɔrɔ bon n'i y'a mɛn ba fa de don e ma ala ma bangebaa kelen tɔgɔ fɔ a ko wabili walidayni u fila se ba bɛ degun na yɔrɔ min a sɔrɔ fa fana bɛ wari bɔ ni hami ni parce que fa kamana gannen don ale tɛ dimi yɛrɛ degré dɔn mais fa ɲuman b'a jigi muso yɛrɛ bɛ bɔn na cogo di hali ka dumuni tɛ diya a da an karamɔgɔ nin ye walanda ye dɛ ne ka bɔ sa an baden tɛ bɛ siri fila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'a fɔ a ye cogo min na diinɛ baro don ani an karamɔgɔ de don Ustazul Fadil Suleiman Zumana Jara min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Bankoni Jaginɛbugu Jamiyatu Ansar Dine kɔnɔ laselilikɛla don ani ale de bɛ ka kuma bi adamadenya kɔkolo kan diinɛ kɔkolo kan ni o ye masala dɔ ye masa jɔyɔrɔ den kan ka mun kɛ masa ye n'i y'a kɛ i bɛ nafa jumɛn sɔrɔ a la diɲɛ na ani lahara n'i m'a kɛ kɔlɔlɔ jumɛn b'i kan diɲɛ kɔnɔ ani lahara an karamɔgɔ masala duni n'i y'a kɛ i yɛrɛ ko tɛ kuma kɔnɔ sisan n'i ye fɛn o fɛn kɛ masaya tɔ b'i fɛ o kuma n'i ye masa ladon e yɛrɛ bɛ nafa jumɛn de sɔrɔ a la diɲɛ ani lahara n'i y'a ladon alhamdulilahi rabbil alamin Ustazu n'i ye masa ladon o fɔlɔfɔlɔ ye min ye i ye ala sago de kɛ parce que ala ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni o kɔrɔ ne ma hadamaden ani jinɛ da foyi kama f'u ka ne ala ka danw boɲɛ ala ye danw d'i ma ko ne ala batoli kɔfɛ bangebaa ɲumanya kɛ a ye
ni bangebaa la don o kɔrɔ ye ko i ye Ala ka dan bonya ani maa min Ala ka dan bonya o kɔrɔ k'o tigi Ala sago kɛ o kumana ni maa min Ala sago kɛ inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinin o kɔrɔ ale Ala ko k'ale tɛ ɲumankɛla ka ɲuman perdre ayi a tɛ perdre ale fɛ c'est à dire i ye ɲuman min kɛ Ala ye Ala kosɔn Ala ka kumakan bonya kosɔn Ala tɛ a perdre a tɛ tunu quoi a tɛ tiɲɛ n'i ye bangebaa bonya ka bangebaa ladon Ala bɛ den dɔ d'i ma den min bɛ o ɲɔgɔnna k'i ye ni Ala ma den d'i ma Ala bɛ mɔgɔ d'i ma mɔgɔ min b'a ɲɔgɔnna k'i ye ni Ala m'o d'i ma Ala yɛrɛ b'a janto i la ni diɲɛlatigɛ in na fo ka taa se lahara ma o y'a nafa ye diɲɛ na o kuma lahara nafa jumɛn lahara nafa min b'a la denw Ala ko alijinɛ kɔnɔ n'an donna alijinɛ kɔnɔ denmisɛn fitininw bɛ to ka taa jiw soli ka na di u mansaw ma u b'u ka mansa nege da mansaw de b'u denw nege da denw ka taa ni ka segin la den min ye a mansa sago kɛ o mansa in m'a ɲini Ala fɛ Ala m'a ɲini fɛ i ka ne yɛrɛ den fana sago d'a ma alijinɛ kɔnɔ siga foyi tɛ Ala o yira ko dugadenya a nafa ka bon kojugu dugaden dugaden o kumaden ka girin kosɛbɛ n'i y'a faamuya n'i ko dugaden anw ka bi dugaden maa ye Adamu Basanba bɛ mɔgɔ min na wari bɛ mɔgɔ min kun étage b'a bolo mɔbiliw b'a bolo duw b'a bolo ko dugawu bɛ o tigilamɔgɔ de an b'a mɛn ten ko barika bɛ karisa la so tɛ barika ye du tɛ barika ye o ye garijɛgɛ ye o ma dugaden a bɛ cogo di dugaden yɛrɛ bɛ dɔw jumɛn fɛ mɔgɔ min y'a yɔrɔ ma janya mansa tɔɲɔni na a bɛ dɔw fɛ a filanan ye jumɛn ye ni dugaden sen ta k'i b'a lebu ka gɛrɛngala bɔ kɛnɛ ma bolo min b'e bolo Ala bɛ fini biri o bolo na yanni o ka dugaden sen bila a tɛ lebu fiyewu mɔgɔw bɛ dugaden ɲini k'u b'a bila jɔ min kɔnɔ Ala bɛ ba jɔ o jɔ jukɔrɔ a tɛ jigin o dingɛ kɔnɔ ka sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la dingɛ don i yɛrɛ ɲɛ b'a la dingɛ don bɛɛ b'a fɔ a tɛ bɔ nin ko in na o misali ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛna kɛ dingɛ sen ka dɛbɛ biri a da la k'a ka jigin a kɔnɔ ale kun tɛ yen o ye ɲɛnamaya ko de ye Ala ye kibira bila ko i yɛrɛ kɔlɔsi yan dingɛ bɛ yan dɔgɔden taara cɛkɔrɔba girinna dɔgɔden nɔfɛ a yɛrɛ jiginna dingɛ kɔnɔ ne hakili la e y'o mɛn histoire la o ye kalan de ye ka di adamadenw ma hadamaden kan k'i janto mansa la sabu mina n'i jantora mansa la mɔgɔw b'i ɲini ni lebu min ye diɲɛ dugukolo kan Ala tɛ k'o ye fiyewu an karamɔgɔ a bɛ n'a fɔ sisan i ka kuma in kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ k'i janto a masa la a nafa b'i yɛrɛ de kan i yɛrɛ de fɔlɔ de b'a nafa sɔrɔ n ye nin kɛ masa ye n ye masa bonya n y'a karama n y'a hinɛ minɛ a nafa b'i yɛrɛ de fɔlɔ kan a nafa fɔlɔ de bɛ e yɛrɛ de kan a nafa fɔlɔ de bɛ ka diɲɛmaya ani lahara an karamɔgɔ parce que n'i y'a lajɛ Ala yafara kojugukɛla bɛɛ ma kojugukɛla min seginna a segin kuma na mais fɔ dangaden Ala ma yafa ma dɛ an karamɔgɔ i filɛ ka o min fɔ nin ye o dangaden an b'a mɛn o mun de bɛ mɔgɔ kɛ dangaden ye ka bangebaa sɔsɔ a ka kumakan min tɛ Ala kota ko ye kɔrɔnaya kelen min y'a f'i ye kuma daminɛ o kɔrɔnaya kelen ko إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ko ni bangebaa fila dɔ kɔrɔbayala i bolo e yɛrɛ kɛla hakilitigi ye kodɔn kana fo fila dɔ kelen ka kumakan na ko ka kuma ka ca kojugu hali ma ka kuma i ko i y'a yira de ko a ka kuma y'i tɔɔrɔ an karamɔgɔ i filɛ ka geste min kɛ nin ye lamaga min kɛ o dɔrɔn nin dɔrɔn ka ko nin dɔrɔn bɛ Ala tɔɔrɔ o ye kelen ye dangaden de ye hali n'a y'a sɔrɔ kuma min bɛ ka fɔ i ni masa cɛ e ta ye tiɲɛ ye danga y'i sɔrɔ hali n'a sɔrɔ la fɛnɛ i jɔmɛ n'a ka ko bɛɛ ye hali n'a sɔrɔ i jɔlen bɛ n'a ka ɲɛnamaya bɛɛ ye a siso a dumuni a ji a furakɛli i ko karamɔgɔ Ala k'an kisi masa ka di o la dangaden n'a suturala cogo o cogo diɲɛ kɔnɔ a tɛ sa fiyewu fɔla k'a lebu Ala bɛ bɔ a kɔrɔ parce que ni bangebaa kɔni sara tigiti k'a sɔrɔ danga b'i kan wallahi Ustaz Adamu
saya t'i sɔrɔ fiyewu fɔ Ala ka yira ko danga de b'i kan o ye Ala de ka kumakan ye o bɛ dɔ i kɛwale la o bɛ dɔ i kɛwale la o bɛ dɔ i ka ko laban cogo la o la Ala ko wal akiba lil muttaqin ni Ala ka ɲɛnamaya laban ko laban cogo o ye Ala ɲɛsiranaw tɛ maa dun tɛ kɛ Ala ɲɛsirana jɔn ye fo ka sɔrɔ dugawu dafa min nɔfɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba k'u ladon k'u kɛ u sago k'i yɛrɛ majugu ye k'i majugu ye a tila k'a fɔ kɔrɔna ayɛ la ko waqfir lahuma janaha zulli i bangebaa fila k'i ka yɛrɛmajigi kama i k'o da o ye usazu bangebaa dɔw bɛ an ka du kɔnɔ bi u bɛ saya kanu balo ye u bɛ kunnaya kanu dentigiya ye u tɛ se ka Ala jalaki Ala kun jumɛn y'i den nin ya u tɛ se ka Ala jalaki kun jumɛn ne balolen don n ka du kɔnɔ sabula o Ala ni yɔrɔ de ye mais u b'u yɛrɛ jalaki kun jumɛn ne nin den wolo cogo di usazu Adamu musokɔrɔba b'a ka du kɔnɔ musokɔrɔba min ye garijɛgɛ la e la k'i lamɔ Ala nana bi k'ale farikolo fanga dɔgɔya ka se di e ma e ye muso furu muso min ka di i ni ye a bɛ i ni lafiya i ɲinɛ ko i ba kun ka di i fana fa ye o de tun bɛ e fa lafiya o den de ye e ye donc bi e n'i ka se i n'i ka nafolo i n'i ka du i ni muso ani denw a bɛ ɲugu musokɔrɔba nin na ka ɲugu a la cogo di sa ye ka ɲugu a fini don cogo la ka ɲugu a farikolo cogo la ka ɲugu a ɲin bɔnnen don a bɛ woro ɲini o daji min bɛ o ɲugu bɛ a la musokɔrɔba delilen de an ka bi suma duman minnu na olu kɛbaliya musokɔrɔba ka du kɔnɔ musokɔrɔba kɛn bɛ kɛrɛfɛden ko maa tɛ se ka maa ladon k'a nɔgɔlen kojugu musokɔrɔba ka dumuni bɛ sigi a kelen musokɔrɔba kelen n'a ka dumuni dutigi cɛ n'o y'a denkɛ ye a ye min bo cɛ a ye min sugunɛ cɛ a ye a donna min saya cɛ o n'a muso n'a denw bɛ sigi tabali la ka dumuni kɛ ka musokɔrɔba kelen bila dana walima ka cɛkɔrɔba kelen bila a dun delilen tɛ ɲɛnafin na e b'a dɔn k'i bɛ ka min kɛ bi ani e fa de tun b'o kɛ kunun isa ye u b'a fɔ ten ko masa ye kulu de ye ko n'i binna k'a ma ɲi ma n'a binne k'a ma ɲi ma o tuma o an karamɔgɔ sira jumɛn de bɛ yen ne bɛ se k'o don an kɔrɔ pour masa balolen a fatulen an ka se k'an ka dukadenya matarafa sabu maa dɔ bɛ masa ladon k'a seko k'a ye nka ni masa ɲɛ tugura ale bɛ masa bɔ a ka vi la yali o fana kɔlɔlɔ b'o la wa usazu a bɛ f'o ma de ko fitiriwaleya arabukan na aw minnu ye kalanbaw kɛ aw ka arabukan ko kafiriya fitiriwale o de ye maa ye maa min ye ɲuman k'i ye tuma min na se t'i ye e ye se sɔrɔ e ɲinɛ n'ale ka ɲuman kɔ k'i yɛrɛ ta ɲɛmisira min don anw kɔrɔ anw bi denmisɛnninw kɔrɔ lamɔ bɛ kɛ kɛyɔrɔ fila de la a kɛyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye du kɔnɔna ye fa ni masa lamɔ filanan bɛ kɛ kalanso la n'o ye den bɛ taa kalan yɔrɔ min na sabu tiɲɛni bɛ nin fila bɛɛ la bi nka ni Ala sɔnna ma ni Ala ye don nataw di ni Ala sɔnna ma Adamu an bɛna kuma an yɛrɛ ka jamana kalanko kan ni Ala sɔnna ma kununko a n'a bi inshallah taala pour que i ka se ka masa yɛrɛ dukadenya ka se k'a sɔrɔ o tɛ dɔ wɛrɛ ye masa Ala ye min fɔ i b'i da yen dɔrɔn Ala ko i ka ale bato i ka ɲumanya kɛ masa ye ɲumanya ye fɛn jumɛn ye Ala yɛrɛ ye adamaden nikun ladɔnniya ɲumanya ni juguman na bɛɛ b'a dɔn fa alihamaha fujuraha wa taqwa Ala ta'ala ye adamaden a ye ni yɛrɛ lakaliya kalan a ka di ye min ka k'i ye voilà o kɛ maa kɛ o fɛnɛ kɛ maaw ye o de ye ɲuman ye min man di ye kana kɛ maa la e tɛ fɛ i ka moto ka suɲɛ kana mɔgɔ ta i tɛ fɛ i ka nɛni kana mɔgɔ nɛni Zayi i filɛ ka nɛni min fɔ yali mɔgɔ dɔ ka mɔgɔ dɔ ba nɛni u b'a fɔ n'i ye ballon ci kogo la k'a bɛ se k'i yɛrɛ ma o kɔrɔ b'a ye i yɛrɛ de masa nɛni sa kɛ mais o ye kɔrɔna aya de ye o an bɛ kɔrɔna aya kalan k'a ja nɔfɛ mais kɔrɔna aya yɛrɛ laɲini anw tɛ o ta kɔrɔna kɔnɔ Ala ko an kana boli sɔnɔw ka boli nɛni
ka boli yirikuri date a fɛ ɲɛ tɛ a fɛ tulo tɛ a fɛ joli tɛ a farikolo la n'a y'u ka boli neni o bɛ na aw ka ala neni aw ka ala min ye olu da ka aw da ka aw ka fɛn bolofɛnw ta tɔɔrɔ bɛ jɔn de sɔrɔ sa yɔrɔ fa sakɛ tɔɔrɔ bɛ e min ka ala bɛ mɛnni kɛ e min ka ala bɛ danni kɛ tɔɔrɔ bɛ e n'i ka ala de sɔrɔ kɛ n'o tɛ maa min bɛ n'u ka ala maa min ko ale ka ala ye jirikuru ye misali la jirikuru tɛ kuma mais ale y'a kɛ a ye kun min ale de b'o kun dɔn kana o neni n'i y'o neni a bɛ na e ka ala min ye dali kɛ a bɛ n'o neni o tɔɔrɔ bɛ se e ka ala ni e yɛrɛ de ma o b'a fɔ kana sɔn kana wolo k'i ka guloki fara voilà an karamɔgɔ ni ye walanda fɛrɛlen siga t'a la walanda fɛrɛlen ni ala ye si di ni baro tɔba de bɛ yen masala don vraiment baroda fɛrɛlen don komi telela baaraw don kumakuncɛ kuma la ani foli kan ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Ustaz an bɛ foli kɛ ko in yɛrɛ sinsinbaga Ustaz diinɛ kunnaw la ni sirifu ye diinɛ kunnaw la ni sirifu ye ala yɛrɛ tɛ fili a ka ko kɛcogo la o la ala ko ale b'a dɔn a b'a ka kiraya bila yɔrɔ minnu na an bɛ téléso in tigi fo a seydi Serifu Usumani Madani Haidara a n'a ka denbaya a n'a ka jɛkulu n'a ka kalandenw an b'u fo k'u barika ale min kɛra sababu ka initiative bila anw minnu dɔw tun bɛ se k'an si kɛ an de ye jabaranin kan ka kuma la ka diinɛ tɔgɔ la bi anw b'a la ka kuma la ka diinɛ tɔgɔ la maa ba caman de bɛ ka nin filɛ bi diɲɛ yɔrɔ la an b'o foli kɛ a ye ka foli k'an filɛbagaw ye mali kɔnɔ mali kɔ kan an ka famille bɛ yɔrɔ yɔrɔ la télévision fila filɛbaa bɛ yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye ka se ka don téléso de kɔnɔ yan a teri ɲɛmɔgɔ n'a baarakɛ bɛɛ lajɛlen an ka dugawu b'u ye ala k'u bɛɛ kelen ma funu ɲɔgɔn haza wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu an badenw an y'a fɔ a ye cogo min na k'a fɔ nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen télésirifila sanfɛ n'a fɔ a ma ko diinɛ baro ka wuli ka se lalimu ma sanga ni sanga ka dɔw yɛrɛ bisimila an ka bi maa welelen ani min tun bɛ baro la nin baro sanuma in kɔnɔ o de ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Suleiman Zumana Jara ni a dɔnnen don Maître Solo sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma Bankoni Jɛnɛbugu la an n'a tun bɛ baro la adamadenya kokolo kan diinɛ kokolo kan n'o ye masaladon ye nafa min bɛ a la kɔlɔlɔ min bɛ masa kan sɔsɔli la a ye nafa di an ma la an bɛ dugawu kɛ ale yɛrɛ ye k'a fɔ a ye nin bɔ dɔnni min na ala kana dɔnni ban farikolo min ye nin da an ma yarabi ala kana farikolo in jeni a dira an minnu ma yarabi ala ka kɛ nafa ye an bɛɛ lajɛlen ye an masa minnu tilala an na ala ka hinɛ u la minnu b'an bolo ala k'an n'u ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ala k'an ɲɛnama sɔmi wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin